Tchétano. Ah oui, ça va? Ça va. Bien. Et bien encore? Maman de ni blakana. Maman John. Tan fati bamso. Oh, elle est barakala croyant. Ah, d'accord. Il est tellement tarna in blakana. Ah, ok. Tan fati. Ah oui, sans fait. Elle est bonne à croquer, hein? Oui. Monsieur, ça va? Ça va. Kor bashiti. Bash fete no. Monsieur. Monsieur. Mare blagana. Awo. Naki. Itoro. Ne tɔgɔ Sita. Ok. Ici. Ayi, ici sanfɛ dɔrɔn. Mama de ye bila ka na yan? Awɔ, mama de ye bila ka na. A bɛ bɔ dugu jumɛn de la? An ye Segukaw de. Segukaw? Awɔ, ne bɛ bɔ Segu. Ni e siɲɛ joli ye Bamakɔ? Siɲɛ 3. Ne ni siɲɛ 3nan. Siɲɛ 3? E ye san joli kɛ yan? Ne ye san caman kɛ yan dɛ. Ayi, ne ka baaraw f'i ɲɛna kɔni. Ne bɛ se ka baara bɛɛ kɛ. A mana kɛ baara sugu sugu ne bɛ se k'a bɛɛ kɛ. Baarako kɔni y'a hakilina tigɛ o la pewu. Baarako yɛrɛ tɛ ni problème ye. Ne kun ma nin fɔ ale ɲɛna. I jɔ tan. Allô, maman? Awa nana. Mama, ne kun bɛ denmisɛnnin de kɔ. Ni yɛrɛ k'a ye siɲɛ 3 kɛ Bamakɔ, i b'a dɔn kɔni. Et puis ale ni ne yɛrɛ bɛɛ bɛ taa kundama la, a ka jan ni ne yɛrɛ ye. Ayi, an m'a kɛ denmisɛnninw ye. Hali ni o bɛ na san wɛrɛ, n b'o kɔnɔ. Ayi, ne ɲa mɛn an bɛ denmisɛnnin ninnu dɔ kɔnɔ. Sinon nin ka kɔrɔ. A ka kɔrɔ kojugu, mama. Awɔ, n bɛna pasi d'a ma, a bɛ taa. Awɔ. Mais a ka taa kɛ. Ka taa min? A bɛ taa so. Ne bɛ denmisɛnnin de fɛ o. I mago bɛ baarakɛla la. Ne mago bɛ baarakɛla la, mais ni mago tɛ nin baarakɛla sugu la o. Mun de b'a la? Baarakɛla ka bon ni ne ye, a ka jan ni ne ye. Et puis ne bɛ denmisɛnnin de fɛ. O tɛ référence ye. I mago bɛ baara min na, baara kɛ a banna. E tɛ se baara la wa? N bɛ se baara la. A banna, i bɛ mun yɛrɛ ɲini? A tɛ taa yɔrɔ si. Maman wele k'a fɔ a ye a tɛ taa yɔrɔ si, a bɛ baara kɛ. Min ko ta? Ne ye n f'i ye, i kan k'i reposer de, k'i sigi dɔrɔn. Ni min bɛ yen nɔ, ale b'a kɛ. I tɛ k'a kolokolo. A ka ɲi, a b'a gérer. Ni sotigi ko k'i ka to yan, t'i ka minɛnw bila yen fɛ. I kana baara daminɛ. Baarakɛla yɛrɛ ka bon ni ne ye, o ka jan ni ne ye. Mama fana ye ni bila ka na yan kun jumɛn na? Ne bɛ se ka nin mara ko denmisɛnnin ye, i bɛ taa nin sakɔrɔba in ta ka na ja. Nin bɛ Bamakɔ wo bɛɛ yɔrɔ dɔn. Ne kɔni kalifa bɛ Ala la yan. Ni nin cɛ in da in ŋanaŋana k'a tɛ taa ko ne sɛgɛnna, a tɛ ka ne miiri ne ka sɛgɛnna. Min b'a kɔnɔ a b'o dɔn. Kɔni na lafiya ne yɛrɛ ma tile 2. Na tile 2 kɛ lafiya la. Ouais. Hey, e kun nana mun na? N nana n ka nin document de ta. A kɛra cogo di? A bɛ min?
Jume. I ka barakɛla kura kɛ. Ni ko ŋa ka taga minɛnw bila e ma fɔ k'a ka to yan. Voilà, n y'a f'i ye cogo min na kati. N y'a mɛn. I y'a faamu. E man ka baara foyi kɛ. I bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ i mago bɛ report la. Awɔ, n y'a mɛn. I y'a faamu. Wa kana voilà. Awɔ, k'an bɛn. Adelika wara ye o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nesiri n badenw te Nesiri kɛn bɛ ka tɔnbola belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbola min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné o ja in na i b'i ka te Nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbola belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nesiri clientw bɛɛ lajɛlen ye yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nesiri tew ka sɛgɛ. Tono. Dumuni sigi. Sida. Oh, na dumuni kini kan mun? Ka kini kala. Dɔ kala wɛ. Tono. Oh, mun kɛra? Tono ni man ne yɛrɛ. E yɛrɛ de bɛ k'i lasiran cogo di i b'a fɔ ko ko wɛrɛ de don ka sɔrɔ han ne de don i bɛ tɔntɔn min ye don et puis tɔntɔn fɔli in dabila quoi. Tanti ko n'ale cɛ ko ne kana don salon kɔnɔ wa. Tanti jɔn tanti bɛ ne de ka mara kɔnɔ ne de nana n'a ye yan ne de bɛ a bɛ ne de ka mara kɔnɔ n'a ka di ne ye bi tanti bɛ taa ka bɔ yan ni fɛn fɛn ka di e ye bi o de bɛ kɛ. N'a ka di i bɛ dɔ fara i ka sara kan n bɛ fɛn fɛn ka di i ye sisan nɔ jakarita kura ninnu bɔlen don n bɛ se ka jakarita kura dɔ ɲini ka d'i ma n bɛ fɛn dumanni caman d'i ma fɛn fɛn ka di i ye. Tono. E bɛ sɔn k'o kɛ. Kadi tɛ ka nɛgɛ ne. Tanti n y'o de fɔ tanti bɛ ne de ka so yan hali ni yan ka di i ye tanti bɛ taa i bɛ na tanti place la. I ka di n ye kojugu ni fɛn fɛn ka di o de bɛ kɛ e ka sɔn dɔrɔn i sigi an ka ɲɔgɔn faamu e ka di ne ye de e m'a jateminɛ depuis i na waati fo san waati bɛɛ ni ne e yɛrɛ kɔni kan k'o jateminɛ la hali i tɛmɛtɔ ni fɛnw n'i tɛmɛna dɔrɔn a bɛ min da n kan de b'a dɔn tanti san tanti olu to yen sa olu to yen e ka ne faamu dɔrɔn ni e ni ne ye ɲɔgɔn faamu o de ka gɛlɛn n'a ka di i bɛ se ka worobo in nɔfɛ hali sini bɛɛ ne ko n bɛ worobo nɔfɛ sisan nɔ n bɛ taa yɔrɔ jumɛn. Ne ka woro bɛ taa Segu de. Segu a ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ yen nɔ wala o yɔrɔnin kelen de yanni Segu ɛri kelen ɛri fila o yɔrɔnin kelen fɛn fɛn ka di i b'a bɛɛ kɛ i ɲɛ ye so. K'i bɛ dɔ fara n ka kalo sara kan. O to yen sa o fɛnnin fitinin de o fɛnnin fitinin de se ka kalo sara di ma bɛ se ka wari di ma waati bɛɛ fɛn fɛn ka di o kɛ ka di i kojugu n t'a dɔn n'i y'a jateminɛ i na fura dama ni san cɛ kɔni i ka kow bɛ ne bolo cogo min na kɔni i yɛrɛ kan ka bɔ ko caman kalama i gɛrɛna kɛ gɛrɛna kana sa gɛrɛna. Kuma ta mun kɛra. Est-ce que a bɔra mun kɛra. Tana bɛ pɛrɛn mɔgɔ kɔnɔ. A bɔra. Fɛn dɔ de b'a ɲɛ kɔnɔ an bɛ ka caya kojugu han e ni denmisɛnnin fitinin fɛn bɛ i yɛrɛ kɔni quoi ka ko ni ma i ka ko faamu quoi n y'a f'i ye fɛn dɔ de bɛ na yan e ni ɲɛ mana caya sisan nɔ an bɛna mun fɔ sisan han. Sita. An ta. Ɲɛ jɔ ne la. An ko fɛn. N'i k'i bolo b'i ɲɛ la i b'i ɲɛ jɔ ne la. Ne ma kan ka da e yan. Ne ye mun f'i ɲɛna.
Ibu ko ni tiano ko ni kana do salon. Sisan don salon kono ti problème ni nena ne salon tugu. Ay kon no ngana tono ka kinni dana no fe do dina na nyawolo to. Ko de fay fe do de bina nyena. Ah ikaku. Ko gela. Sita. Ibe fe ki gabara ke hela na si hela. Wan defe. Bita ko bitani. Fote ni siya ka jamu ibubara. Suno mike na marai. Nyaka. Teme ga bonye ko. Ni ka teme ga bonye ko. Pa fali nyega foki nyebu. Ntara jo malo ko be. Umar. Ma walde mi tambula nyega tienwa. Walde mi tambulo fendo bina nyena nyebe tienwa. Iti tato non. Nya fi ngo fendo de bina nyena ndoko dilaje. Ndoko dilaje. E bisa na toro du jake prepare ni fon yi fon. Umar tala sabe ga fele nya fi. Umar. Nyebe nyela kon. Como grasa. Como gra. Ele te frage nya fra, ele te barage nya frage rola. Ha? Eto direteria. Nyedi mi mo ko mun drobina. Parce que ele bi sika nya frage. Bana mi nyela ele ba. Ne ko ti sabali wa. Ete hine ali fitini wa wali deni ko fendo bina nyena. Ni nyeme na chensa na me kungoso. Na nya chene so mo nya chena. Foi te ama mi fi, foi te ntera mi fi. Ne bi nyinga na nya chene so mo do do mi nya chena. Abene ka mara kono, abene de fi. E na le afro bene de fi, afro bene ka mara. Ni ko emi so ne ka ngan jonjo. Jai be se ki jo che a joro la de ko mo be ka mara kono. Ah, bi go ne blai ka mara kono. E de sara mun de sara la. E de sara mun. Umaru. Mun de sara la. Umaru. Uma chama ni gitena. Mais me kuma kan kelen ngoni. Ni deli fitini ntalo nyebe fen fen ala ko. Me kuma kan kelen ngoni. Non mais c'est grave. I ka dai da na wuri nyona te. Ya me. Aramadi. I panwo pa. I jugna mu fly to yi kore. Di kuma to. Me mi finyana. Kuma to do. Mo me mi finyana. Akada ni ma. Tino. Sinon billahi bi dai ko layaki kata. Ha? Uma femi yi muso mi furu kana laya. Ibina vere fasi ibina do sisan. Billahi. Ani ne ya irmermi. Angana. Ko be elinje. Billahi umaru bi dalen karkardi. Yoro se labe sak abe mishi kanti ka chugam ka karkarde. Bi ketin. Ebe de tiketike. Ana karkare. Kilin. Wallahi. Tai Fabila wallahi. Wallahi Fabila. Ika faye fami blanila. Fabila wallahi. Ko ka be ga juya fosi. Imangana. Wallahi. Ni ko Umar muso ko fare bila. Imangana. Ite sigira dem sanu toyi. Ite bali ku toyi. Ali du barakela ito fene ku toyi. Ana gani muso ko fare bila. Yi chokoro to ali timalu ya. Neduya. Ere ye. Ebe mine mana kula. Ibolo da kuna doni sa bile korea doni tu. Ye. Toto flendongola. Ako kara kuna jade. Ni mana na ya famia bala katani ni sure gele soro nyona sa. Mena mbola. Ngokra mulare. Che. Hina taro menen foto gumna saw. Allahu akbar. Ko saraka be boddo buda katib no dum. Ene ngudene saleya. Ngene ngana ne no. Ngako kumbana. Barkale. Depuis mɔgɔ yɛrɛ nana Bamako mɔgɔ famana dɔ ma i famana musique ma an ka laɲini sira kan
dɔngɛ kɛ an tɛ bɔti de la dɔngɛ e t'i ka so de ya e kɔni b'i ka so de n'i ye ka tele k'a la k'a bila musique la k'i yɛrɛ di dɔ ma k'i bɛ bɔti kɔnɔna na i b'i ka so de nin ye mun fini n bɛ yɔrɔ dɔ si nin yɔrɔ dɔ si fini de ye quoi ayi o de don ala ne ba ma ne ko fɛ ɲɛna i natɔ yɔrɔ ni fini ninnu tɛ don ne ka so depuis donna e y'a ye ne la ayi wa n tɛ fɛ ka ni fini sugu ye n ka so i la bi ka k'a dɛn mais ne manamana ko de un petit paquet e t'i ka baarakɛla don fini na an bɛ na comme min na wa ne tɛ fɛn kɔnɔna na i munumunu ta e bɛ se k'a fɔ k'e ma fɛn ye nin na fɛn kɔni tɛ n na sa nin ye mɔgɔ kalalama ka fini don ta ya bon baarakɛla fini i bɛ baara kɔnɔna kɔni fini kɔni nin ma ɲi dɔɔni quoi mais o sira pɛrɛn-pɛrɛn na tɛmɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ ka yɔrɔ tɔ dɔn a teliya bɔ n ka so kɔnɔ tatɔ la fagasa hey ni baarakɛla b'an ka kuma la ni bɛ ka baarakɛla dɔgɔya i sen bɔ a la i y'a mɛn kana fɔ k'i bɛna ne dɔgɔya baarakɛla ɲɛna dɛ ne ka farin cogo di donc e de bɛ hinɛ n'u ye baarakɛlaw u somɔgɔw b'u bila ka na ka na baara kɛ an fɛ yan nɔ yaasa u bɛ se k'u ka kɔɲɔminɛnw n'u ka fɛnw sɔrɔ cogo min ɲɔgɔn ka juju n'i taara ninnu dɔw ka dugu la n'u ka kabila ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔbadenw de don e t'u ka dugu la mais k'a kɛ pɛrɛn ni fɛn o denw na depuis kuma e de bi pɛrɛn na i b'a fɔ ko fɛn bɛ mɔgɔ e tun tɛ dugutigiya la wa yɔrɔ la i jɔ sa n ka kuma sɛbɛn f'i ye ne ka kuma ɲɛnama de f'i ye tan mun tɛ dɔwɛrɛ kɔni f'i ɲɛna ne ni n ka bɔnniw bɛ ɲɔgɔn na i da bɔ a la i y'a mɛn jɔn tɛ ko n'i bɛ kuma min fɔ i b'a fɔ i ni ne de cɛ so kɔnɔ ni ne nana ne n'u sɔrɔ ɲɔgɔn na i k'i da bɔ a la ne tɛ se ka n da bɔ a la wa fɛn b'i kɔnɔ ne ta tɛ n ka so fɛn b'i kɔnɔ Umaru a dan dugu ma a kana yɛlɛ sanfɛ dɛ ni ala ye mun bɛ ne kɔnɔ min bɛ ne kunkolo la k'a kɛra sɛbɛ ye Umaru fɛn ma mi so in tila fila ye wallahi fa b'e la wallahi bilahi an b'a tila fila ye furakɛ quoi i man mun tɛ dɔwɛrɛ kɔni f'i ɲɛna n b'o f'i ɲɛna min b'i kɔnɔ a kunu dɛ a wɔri e tɛ se ka walidenw ko fɔ ne ɲɛna parce que e t'a dɔn ka tɛmɛ ne kan i tɛ se ka walidenw ko kuma fɔ ne ɲɛna mun bɛ ne kɔnɔ Umaru bilahi halisa i tɛ ne vrai face dɔn n ye fɛn min b'a yira e la tiɲɛ sin di den ma nka n'a ma bɔ i yɛrɛ bɛ kasi a na kɛ ni sin nege b'e la dɔ kɛra e t'a la ni fa bɛ ne la a wɔri awɔ kɛ awɔ e tɛ orphelinat la directeur ya tɛ dɔwɛrɛ kɔni f'i ɲɛna komi e de bɛ hinɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan min b'i kɔnɔ a ka da duguma n'a yɛlɛla sanfɛ Umaru fɛn bɛ dɔ fari kundama kan dini forme ka i b'a fɔ ko Coca-Cola wa pantalon non fa olu wala na kono te di prepare la mo mama ti ku fenge do non Supermarché Nakara pour tous vos produits alimentaires et divers, situé à Bakodjikoroni, Golf, Immeuble, Plaza. Bonbon, noix de cajou, chocolat, yaourt, ani fɛn sumalen. O ma ɲinɛ an ka produit américain kɔ, savon, complément alimentaire, o ka ɲi shampoing, gel de douche, sogofeereyɔrɔ, jɛgɛfeereyɔrɔ, o bɛɛ bɛ yɔrɔ in na. Sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu, supermarché Nakara, Golf kɔnɔna la, Bakodjikoroni, Immeuble Plaza, 76 92 18 67, supermarché Nakara. I nana anw maliyɛnw lafiyali le kama. voilà i yɔrɔnin dɛ
Ah non, gars, il s'est fait un gâteau là. Non, depuis Allah est dadji non. Non, c'est moi de quand c'est ma scène chocolat tantôt. A fait bien me flatter. Non, c'est flatalité. Et il a fait qu'à couper quand. Fon fini à cas benendila. Ouais. Vraiment jaré. Mais il est net fou de la villa. Me fait qu'il a fait un don, il fa il ba il est comme il te mena comme nous fait quoi. Me fait don là. Comme il y a photo comme là. Les parents me suivent. Les puis fanani étude fanagé. Ni awo. Et mais là. Ah bon? Ni second que pour attacher ni lycée fanagé. Donc lycée qu'on a là ni bagire fanagé. Eh bagire. Ah bon? Ka bagire zoro. Si. Il bagire zoro. Si ni bagire soro. Ah bon? Voilà. Bon parents go m'faire go ma pour entrer à l'université publique de quoi. Beaucoup de gens académiques à privé. Université privée. Voilà. Ah d'accord. Oh, tout est d'une famille. On a décidé qu'on a Bamako, on a baraqué. Voilà, donc après ça, ni quand on est à tout, on a une université Massara. Ah mais non. Non mais frère Lirama. Hein? Mais il veut gagner là. Depuis na wati ya septembre, ni ko ni fone. Sama sora nyelo sora la. Hein? Ema foi fone na. Ayo fana te bo komi an fana ka boro ma deli ka bo akan e ne ma deli ka fere tan folo Mo fone ci. kuma de bena kuma Ouais. Oh. D'accord, mais là que toi là. Dans la sora mina jete ne do ke wala say bisay école continue jogo. Ouais. o dum be sama Mais o jene tike ka soro ama ko do siki sengane. ina fo ko jume Ko ni re kon ba do kanni. Ko be. i koni ya kuma fo ka ja Ne ko no ba fe ki furu. Epson na furu la. kane furu I kan ne o. akadi gan furu me tan nga côté dum Tan me. tan jume wa patron O tu ça. Hein? Wo be amini kuma fende mina tambo akli ci wala. Ebi fati bora kapita e yoromere. Gaw tare gaw. Absolument ko be no ku ya wule ko ga mo do mangane do ngataro la je sais pas fati tuy. kata gawo O ka ko tete foye ne de musuru ne de afuru. Bi kenga flana. Wo ta fa fana. akadi yere de Ah. OK. Atse foi bola. patron nga côté toujours amano Non, laisse tomber. Faudra deux. Et ka sodron ni sona bana. aywa ne sona ni ya bla oromna Na bana. problem festala Forme mo bem. Eh. yoro kenunu Ala ina daran da jabisa. Nego. Ibse dona. na jugu fem mo don yere de Wala ma fe ka fitini ira na ko public mu ka pado ira na pour o machu te fana sa. Tanto nata. Pa fitini dro. Ciao fitini dro. ok mais il est donc dit à la fo we E non si donc la sa paro por de ira ka. Ai me tag ya fa ke. lo jaria Kojugu. Wallahi, cey bi kan du zuma da. Ouais. C'est ça vraiment. Dans la fête on. ko ko tan la fi wa Dans la donne ça dans la fête. ay jango woron bala C'est mo so yan tane a fini ka patron tara. Tara go pendant un bon moment. Ne ka fa kana sa. yoro ibi yelo Eh, man to ka la tuije. Na ja carrière ka bina extra la. ay Eh, bara mi ba. Comment attendre on est. Tanta ka reposer don do. o bena tilla ko jugu dali keli Mais yakli men yakli to la ko. Ana na do. ya kitu la Ada yakli ko to la ka tan na. I côté ne. Atan la fête donc. Ah, désolé. Non, ala di anta pikiran tajab.
Kada sogoni yɛrɛ la Ça, c'est ma chérie. Anaka beauté. Koko chan. Et réveille à 4 de besoin de mochiter un kilomo. Donc, il y a à son. Ça va? Ça va. Voici ma body. ni tagara sɔrɔ ko kari tara Et où carte à la carreau, vous voulez au coffre à la i b'a dɔn patience tɛ ne la ne nana so siɲɛ wɛrɛ n bɛ taa oui Ça va? Basi tu là. baasi foyi tɛ n na sitan dun Sitan, t'as pas grave. Ça va? ka da sɔgɔ i kelen dala mun bɛ yen T'es morti, non. Depuis que il y a quartier, tu vas nous la candidater, il y a ça. Ça va? walayi ça va Ah, faut ma grâce. walayi ni foyi de nege tɛ ne la sisan Non. ni fɛ ka taa n ko de walayi Ay, ni bora ni sugu la i b'i sigi fɛn de k'i sigi k'i lafiya i wɔsi jiw ka ja han i sigi fiɲɛ k'i fili dɔn i wɔsi ji ka ja i pressé ka taa min sɛgɛnna o sigi bɔ depuis sɔgɔmada fɛ mɔgɔ bɛ nin non i bɛ sɛgɛn takotago i bɛ la sɛgɛn kosɛbɛ walayi ko bɛ cogo di walayi ko tɛ cogoba la a kɛra fama dɛ walayi e kɛra b'a fɔ k'e ma da tile kelen nɔ ni ɲɛnafin min bɛnna ala dɔrɔn bɛɛ de b'a dɔn ouais et puis i b'a dɔn surprise dɔ bɛ n bolo k'a yɛlɛ la surprise mais i yɛrɛ nana joona bi ka papararo la dɛ don dɔw la kɛ ni baara tɛ yen dɔrɔn an bɛ tile sigilen fɛnw dantɛ n'i y'a ye komi e tɛ yan nɔ so lankolon kana bila ten bɔn i ka denni tɛ mɔgɔ yɛlɛma ye ten ale ka mais yaala ale fɛnɛ bɛ taa yaala cogo di a t'a sara mɔgɔ a la sarana bɔtɛ mais ne ye ɲininka sa i ko k'e t'a ta yɔrɔ dɔn ne k'i ma n k'a bɔra n k'a taali min tora ka terimuso ni fɛnw na a kɔni sarala k'a bɛ taa ci la ka na bi kana n'olu dɔw kolokolo sa o to yen sa o to yen ne tɛ yan nɔ e tɛ yan ale bɛ taa yaala cogo di ka n ka da lankolon to yan ne nanen de a taara donc ne ko n bɛ n yɛrɛ lafiya ne ye da sɔgɔ ka fɛngɛ kɔ san min don i k'i lafiya ko ni surprise dɔ ye lamɛn n t'a ye lafiya min ɲɛ tugu dɛ k'a ɲɛ tugu i b'i ɲɛ tugu awɔ surprise ba tun bɛ n bolo k'a jiri la ni min yɛrɛ tugu a tɛ se ka kɛ dɛ n y'a mɛn ni ne ɲɛ datugu surprise man di yan ne ka di ka surprise b'a dɔn o ka bɔ di ye mais non danaya yɛrɛ tɛ ko in na i sigi yan o de k'i sigi yan ma sisan i sigi i b'i ɲɛsin yan ma voilà ni ye surprise belebele ye o la dɛ sisan i ɲɛ datugu a datugura ka nin ɲɛ yɛlɛ dɛ ne t'a yɛlɛ o ɲɛ datugulen to e m'a fɔ ko ne kana yɛlɛ yan ne t'a yɛlɛ i ɲɛ datugulen to ka nin ɲɛ yɛlɛ dɛ ne tɛ n'a yɛlɛ o Tadam! Tadam! tiɲɛna ni surprise belebeleba ye dɛ ye wow Ala ye va. ni ɲɛ b'a la o mais be Kun tɛ ka nin ɲinɛ. jɔn mun de kun bɛ kɛ da la n kɔni dun tɛ an ma da sɔgɔ wa Ayi an sɔgɔ a kun dalen don ne y'a yɛlɛ. Fiɲɛ d'a ma. Fiɲɛ o to sa. a kasa ka di sa Ça c'est mon cœur. Non sisan kɔni i bɛ se ka taa i bɛ se ka t'i ko k'i lafiya. merci walayi n sɛgɛnnen ba de Yɔrɔ k'i ko i k'i lafiya sanni ka bɔ surprise wɛrɛw bɛ yen. ina sisan ay Cɛ n kun bɛna to n dɔnko la tuguni. Cɛ ne ni wele minɛ sisan n kun bɛna mun fɔ nin sisan sɔɔni a tun bɛ minɛ wa
Fati somi ka ca cogo min na ne ma dala n'a ma somi ko dɔ la ne yɛrɛ bɔra n ka so kɔnɔ la lajɛ Jelika wara ye o ye tiɲɛ ye ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nesiri n badenw te Nesiri kɛn bɛ ka tɔnbɔla belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbɔla min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gayana o ja in na i b'i ka te Nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbɔla belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nesiri client bɛɛ lajɛlen ye yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nesiri tew ka sɛgɛ Fati ne ka kulati ninnu n ye minnu d'i ma i k'u ko bɛ min n ye kulati minnu d'i ma i k'u ko bɛ min ne ko sisan ka dɔw ta so kɔnɔ k'u ko dɛ n m'a faamu ne ka jukɔrɔ kulusi ninnu n ka desu olu de ko dɔn n ye minnu d'i ma i k'u ko u bɛ min e ye mun di ne ma ko ne ka ko ne ko sisan k'u ta k'u ko sisan ne ka fini jukɔrɔ fini kobaga ya sisan ne ka kulusi kobaga ya e jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye sa komi ne fari tɛ n cogo la i fari tɛ cogo la cogo di sisan ne ka kulusi bɛ min jukɔrɔ fini ninnu wa tan n'u ne ma ko ne k'u ko ne y'u ko ne y'a bila armoire kɔnɔ armoire ɲɔgɔn tɔnɔ ne y'u ko ka jago ne y'u ko armoire jumɛn ne ka armoire e bolo jɔyɔrɔ ne ka armoire kɔnɔ e ta mun ne ka armoire kɔnɔ e kan k'i bolo don ne ka armoire kɔnɔ Fati kulo t'a la ko k'ale y'a ko k'a taara bila ne ka armoire kɔnɔ jɔn bɛ nin bila ka taa bolo don ne ka armoire kɔnɔ est ce que nin kan ka don an ka so kɔnɔna yɛrɛ la wa e ta mun ne ka armoire kɔnɔ tɔnɔ ne y'u ko ka jago ye ne m'a fɔ i m'a ko ka jɛ sa ne ko i t'i bolo don n ka armoire kɔnɔ pourquoi tan ne ko ne k'u kuru ko k'a bila armoire kɔnɔ ne bɛ dilan e bɛ mun kɛ i ɲininkalo la e bɛ mun kɛ ka dilan ninnu labɛn ne ka dilan ne ka sokɔnɔ dilan e de b'o labɛn jɔyɔrɔ jumɛn de b'e la sisan furu kɔnɔna ne ka furu kɔnɔna o fɔ n ye ka tile bɛ kɛ dalen yan ka n ka kuran jeni fu ka tele k'a la ka jisuma min ka tile bɛ kɛ dali manamanako la ani dumunikɛbaa ni fɛnw baarakɛla de b'a bɛɛ kɛ i ɲɛ t'a la ne ko Fati e jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye furu in kɔnɔna na ne ka furu la e jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye taa ka bɔ yan nɔ ka wusu taa ka bɔ dɛ o tɛ wusu la o du cila in e jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye Fati nin kan ka ne ka desu ko wa baarakɛden kan ka ne ka desu ko wa ka ne ka jukɔrɔfiniw ko baarakɛla sokɔnɔna ka dilan da baarakɛla fɛn o fɛn baarakɛla tɛgɛ kan ka don ne ka armoire kɔnɔ e m'a dɔn aw barika banna ka furu kɛ tilenkɛnɛ ko ye ten ka furu kɛ gulokiba ye n'i sɛgɛnna i b'a bɔ ka gulon aw jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye e sisan muso fɛn bɛɛ baarakɛla non jɔyɔrɔ jumɛn de b'e la k'i sigi ka dumuniba kɛ ka jisuma min k'i sigi ka tele lajɛ ka tile bɛɛ ban o la nafa foyi ci la o kɔ a fɛn bɛɛ ye baarakɛla yafa ma jumɛn min yafa cogo di na yafa ma jumɛn de bɛ na donc ni ne don depuis kuma ja a y'a kɛ ko kelen ne dɔrɔn nin tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ nin bɛ se ka kɛra cogo di ka taa ne ka armoire dayɛlɛ nin kabako dɛ ne bɛ yafa ma n t'a kɛ tuguni san musow barika bannen don aw ye kɔni ye furu sɔrɔ fila dɛrɛmɛ la quoi furu barika tɛ foyi aw bɛ den barikama sɔrɔ nin na cogo di n jo foyi t'a la yafa ma ne ka desu baarakɛla de b'aw kɔ sokɔnɔna furani n siso kɔnɔna dilan ka bɛnni o bɛɛ baarakɛla kan ka don ne siso kɔnɔ n ka sokɔnɔna na ne bɛ taa da yɔrɔ min baarakɛla kan ka don yen aw ko k'aw ka den barikamaw sɔrɔ ala non ni kabako ye quoi a bɛ n kɛra ten n yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min fɔ quoi
mi fa ye tiɲɛ fɔ dɛ ne fɔra an ka diɲɛ fɛn o fɛn baarakɛlaw sokɔnɔna jɔsi baarakɛla soju baarakɛla k'a ɲɛgɛn ko baarakɛla fini jukɔrɔ finiw baarakɛla dilan dali baarakɛla denmisɛnninw ka entretien baarakɛla ne de tun bɛ se ka diɲɛ fɛn fɛn kɛ fɔlɔ ne dɛsɛra o bɛɛ la parce que ko baarakɛla taara an musow n'an m'a lajɛ ka segin an kɔ de nin tɛ ko ye fɔlɔ dɛ o la sisan n'an cɛw fɛnɛ nana fɔ k'u b'o baarakɛlaw furu ka fara an kan an bɛ wuli boli la ka sɔrɔ an yɛrɛ de y'a kolokolo parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ i ka soju kɔnɔ baarakɛla mana o ye ka bɔ o ye sigi tigɛlen de ka bɔ a ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ fo ka saya se ne ma baarakɛla tɛ don i ka soju da fɛ bilen jango k'a b'a sokɔnɔ baaraw kɛ il est temps que mɔgɔ ka changer na ka taa yafa deli a fɛ hello copine ça va walayi ça va kan jumɛn b'i la alhamdulilayi on est là ne kɛra fama ye dɛ i ta bɛ sɔn e ka bɔ walayi cɛ ka fisa ni ne ta ye mais i tɛ min fɛ i t'o ta de dɔn sinon ne ta in ma nɔgɔn dɛ mais sisan cɛ in bɛɛ de ye kelen koyi ni ye bokɛla bila i bɛ taa sugunɛkɛla ta b'o b'a fɔ cogo di ni ye sugunɛkɛla bila i bɛ taa bokɛla ta ok merci ni lala ma mɛ n sigilen bɛ tele filɛ de la problème foyi t'a la kɛ n bɛ tila ka pariwari ci ma n'ala sɔnna ma ok copine problème t'a la an b'a kɛ kɔfɛ ok k'an bɛ sɔn Sita tɛ yan Anthony ne min i ka Lipton a tɛ i ka min n b'a la foyi t'a la Sita mun bɛ Lipton na fɛn t'a la o ne kun ye mun f'e ɲɛna i ko ni tiɲɛna ko ne kana don sama o kɔfɛ ne ye jumɛn wɛrɛ f'e ɲɛna Sita ne m'a f'e ɲɛna ko ne tɛ lenburukumuni fɛ yan n'i kana kɛ n ka Lipton na donc e nakun tɛ so in kɔnɔ baara ye e nakun ye ne fagali de asafurulayi ko tɛ o tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan parce que ni ne ko mɔgɔ ko fɛn min man d'a ye n'i bɛ ka continuer k'a d'a tigi ma i bɛ y'a dabɔ a fagali de kama ne de k'i ma n'i kana citron kɛ n ka Lipton na n ko t'a fɛ n tɛ citron fɛ Sitan sabali ko to ko k'i to Sitan ne tɛ n ka wari ɲini ka tila ka n tɔɔrɔ dɛ n'i t'a kɛ i n'i ɲɔgɔnna caman jɔn bɛ fini san ye so in kɔnɔ yan jɔn bɛ balo bɔ nasɔngɔ bɔ yan ka di e ma jɔn bɛ fini san ye jɔn bɛ sabara san jɔn bɛ kundilan wari d'i ma an Sitan i bɛ ne tɔɲɔ mun na i bɛ n
tɔɲɔ ka da dalum nga mi fɛ k'o dɔrɔn de dɔn. Ni ala cɛ ni murukumu ni den kelen i y'a dama fagalen kama ne tɛ fitinin du fɛn min na i taara den kelen k'a la fɛn min si tɛ i bɛ ne tɔɲɔ mais ni mi tile wallahi ni mi tile mais mi kila ne de b'a dɔn soit i ka taa ka bɔ n ka so ni tɛ n ka baara kɛ dɔrɔn ta ni ma taa ni ye min ɲɛla i y'o san ne parce que n tɛna n ka wari bɔ ka tila ka n tɔɔrɔ taa ka bɔ n ɲɛkɔrɔ b'a fari ɲɛ ka f'i bɛ kirin ne ka kanga da i b'i jɔ ko ka n'i ye den n'a sigi depuis Sita na don ŋa tɛ to yan papa ye ni da ni ŋa ko f'a ka to yan nɔ Sita min ŋana ne faga ni kuma ye n tɛ fɛn o fɛn fɛ a fɔ a b'o de kɛ n ka so kɔnɔ même Sita e ma foyi kɛ min ko ye ka to ne da yan ka ne tɔɔrɔ de wallahi o de y'a bɛɛ kɛ ne na ni tilenna yan n bɛ kojugu kɛ Sita na bilahi taa n ka duba la i ka so lafiya ye tan ye kelen t'i ɲɛ la tabal dosi telekomani bora ka bin duguma ka a yɛrɛkɛ ta tan mine faga bi non bon c'est pas grave quand même dora ni ya fama te joro ko ça mais telekomani de abisoro wa so ma chane am do ni ha c'est pas grave oh c'est bon c'est pas grave il faut dire la panique l'homme hein kana jero là c'est pas grave ouais ça va et fin à toi tu auras tabal joshila telekomani de bina dugunga ka aya on karba ba joro de ke ku ni kana mais c'est pas grave ni d'accord c'est bon avec dora ni wele ne ko Sita ta wanita tega chila tan ne ma da baba ma no Sita ne ma kana da ni kana na magani bulu fena Sita mugara kana da magani bulu fena ha ne ma kana da ya fadi bila boyne mugara wallahi to ya nyoko boy sache ni fe on fe kala so ngone ya ibasa tega chila isra sabalire munekra ba sabali bay kama ba sabali to di bu bolu ko de bien ni kan to no kuma ni fu ni a fie do ba fie mbe se ga fie mbe shi mbe kle mbe wati pemba fie ni waldedi ni walde me kana Antonio munekera depuis Sita na Sita mi ga ne toro telecommande ne mu fosa ma fie me do sama wo le problème e ka problème baba de ni Sita mi chin ko ka sara ko la bantate ni ga mi fie ko la bantate Allah na kuma la me na mi fie depuis Sita ne la me sa ne la me ne ifo ne la ka fari ka yada o ma ne la me e di matigi e to no fone yana mi e Sita mi me Sita a juru se ki so de ne ka kuma la bani Sita me tunga de fe a boru ka so a nana fengini de la wati ka to ka wuli ka wati ka to ka wuli ka ngala sabali dematigi tiketan sini ma sengana ma e delo ska wuli ka ta tuma fa yɔrɔ la n'a taara bɛn ni e ɲɔgɔnna denba ye a bɛ sɛgɛn sugu bɛɛ ɲɛna fo ka jigin wuli
ani sabala walden ko mo ba fo ni e sabala ka mun walden ko itamana ta ro to bi jorom na betena ko bo barla igam ni sabali ani waliden la do bo ere la mais mana dimi so ko be deni ka ni tika prepara ko ni ka bo sabali o may walden do deni do Nyame. do deni do Papa nyame problem tala ntena na sama tikon. Ni fene bi kan ada ya kan na toro. Bari tiens mais c'est un mécanique toro. Je n'aime pas. Avec les toro mo ere fin fuite ku ila. Fin fuite ku ila ni karle déjà ka ban e ne sura ne klima ngumba sara bi do nyini ka bla non quel est ton problème ne de ni na mesa ne de ni sa télévision ne de asa fin bien ne de abesa ngi mam bi do bla non e ka problème be mi Papa nyame. Ni ko mana ro na ma kuma ya. Di fene da anyana akastabali akantun chugula. Mbulu fe ngana na kari abulu pli. Ni ko mi fie yi dembadi misra yi dembadi ni waldeni yi dem fana bisa ta bla ale fle situation na yi dem fana bisa ta bla situation na dien ro la do ni fie o nyame ko ko yo e dem walden ko sulati me bara jaba jo fe fene ya ni tan tu sule fe sino mo ko fene ani na mani mengi chugo mo man ki bolo da bale ni fene joti nare nyame shawere na keke mata ni hakili tela na bugo parce que wandi ni fene do baga kuma chinyere ni fene taxi kata euro dola ni dun ni ke biole be sareyi ale fene dimna kata chonda ani ngene ga wala adeliga waray witiye mato me ngalomida te nesri mbadeng te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jali fe chama be soro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fu ka se humidificateur ma ani la jali fe chama be soro la jali fe nuru me soro chugudi ni te nesri san iba furku daile ni jamiya kono ubayira ko e gayna o jayna ibika te nesri furku inda ki buli biribiri ningi senfa ka u jabala segere ni o bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jali femine wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku imara kada ka tombula bilibili wera kan ke nesri client bela jele ya sabbe be seka la jali fen soro chugumina te nesri to kasage Et de toute façon, bide. Van vai. De façon bide. Son ni kuna bla film mambali la mais de façon. O ni film de la jojara. De façon mane. Film. Action film de retour. Ça va. Ne daga sigire ha kataga bitigi fe no ko mitaga tulu sa kaga tulu mu kana di mina daga sigire bitigi ma son jion wono ko juru tiala juru Ini mana mo mana ni la jojo bitijo. juru dori awo ko juru de tiala ko no masra kate juru wera dumbi juru dori mana daga juru ne fe ya Bi o te sa. o te dori Si sa ngi o dongola ni tagara fioni mne bitigi bolo parce que waram senti ne bolo 10000 le kumene bolo ma 10000 dinema ore kumene bolo tagara fioni no ibaro mi nga goni fla ko de kene ko jina tike kono fe min bi na te be ma kana so akim won fi yona ko bi mne ta kila sa e ga na so wakele jien tungu ala jien tungu wakele o ko fe mitla ka wakele wona dima o e fem senu yi mo se fem no ma na fara ko bitigi ga juru ben ana fo bi banga fendi ne ka duno ne fe ki banga di ko juru chara ni mo la ko de ima wafla ni fagal ko di ko ne tila non nam e de ma boka fasa dara la ma bo sa de ma mo enfin bitigi ka banko di ko juru chara baragna fene ti tien fo ate tien photo di ate tien photo di ale ke tu wera e ye tu wera ba ira ka foko juru ka cha ko juru biam
ne fagal ko c'est-à-dire yin da kan kan tigɛ de quoi bilahi mɔgɔ min mana bɔ a kalama ko juru bɛ e la ne muso e la bitigi ka juru bi ni ko ju t'a la a kɛra siɲɛ kelen dɔrɔn e filɛ nin ye e jo tɛ foyi de la i jo tɛ foyi la depuis ala y'i da fɛn o fɛn mana kɛ bébé n jo t'a la de yafa ma bébé n jo t'a la yafa ma an ma si kɛ nin na e de ka jateminɛ kɛ juru yɛrɛ joli bitigi ka juru ye joli 100 diɲɛ don o don 2000 ne b'o de bɔ n ka du kɔnɔ 1000 na sɔngɔ 1000 e ka fɛn misɛnninw sɔngɔ ye 100 juru o b'o fɔ peut-être yɛrɛ mɔgɔw tun bɛ yen a b'a fɔ waati min yɛrɛ la parce que kɔrɔbɔrɔ ninnu da tɛ sigi quoi mɔgɔw bɛ yen a b'a fɔ dɔrɔn a ka juru bɛ nin ta tan nin ye faliko de ye quoi bilahi la vraiment je suis désolé quoi i ye n ka journée bɛɛ tiɲɛ ma si k'aw ta ninnu na fɛ ka danga sugu de bɛ mɔgɔ kɔ ni ko Sita bɛ mun ne ko ne bolo de Sita tɛ yan Sita e bɛ mun ne ko ne bolo Sita ye dongo ye yan ne ka ne ka furu sa ni mun kila mais ne ye mun kelen de kɛ e la Sita i taara butigitigi fɛ ni butigitigi ye kuma fɛ ɲɛna ne m'a fɛ ɲɛna ko ne ni papa bɛ so kɔnɔ yan Sita ɲɛ kana don wa tan o tɛ koyi tan ni tasuma de minɛ tasuma de ɲagana dɛ ne fana bolila n ko n bɛ taga tulu ne butigi la dɛ k'a ka tulu ja butigi ma sɔn tan ne walahi an ka butigi an ka bɔ an da la an kana juru ta butigi bolo e t'a kun depuis mana ne bɛ n ka juru ta butigi bolo nafigi jahili du ci la furusa la fɛn min ne t'i yafe ma Sita wallahi ne t'i yafe ma fo n'a sɔrɔ i ma bɔ ka dugu la ka na n tɔɲɔ de wallahi n t'i yafe ma ni n ka furu sara i sababuya la n tɛ n ta yafa Sita ye kulo minɛ a minɛ i tɛ se manamana ko kɛ k'e tɛ se Sita ye kulo minɛ i kana na n sɛgɛn i kulo minɛ a nege tɛ n na dɛ a bɛ kari ka bɔ a la bi Sita i kulo minɛ ma ye a kɛra de mun kɛra ne de y'a bila kulo minɛ la pa mun y'i bila a ma kankari di yan ne ma kankari di yan a jɔlen filɛ n'i ye den s'a ma ne kɛra den ka s'a ma bilahi n'i y'i tɛgɛ d'a kan yɔrɔ n bɛ k'a f'i ye i dalen t'a la n'i y'i tɛgɛ d'a kan ni min furusa k'a furu i k'a fɔ mɔgɔ tu i ye mɔgɔw tɔɔrɔ wa ye denni tɔɔrɔ k'a bila ka fɛn fɛn dɔrɔn don o don fɛn kelen t'i ka ci fɛ ne bɛ n si kɛ kankari da la ɲɛna n m'a fɔ i ka fara walidenw na i b'i ka jugujuguya kɛ ka tila ka na baga denni ma ko a bɔnɛ a fɛn de tan dɔw la tɛ ɲɔgɔn wɛrɛ e de bɛna ka na Sita bɔ ne bolo wallahi fo ka Sita n sa a tɛ nafigɛ wɛrɛ kɛ so in kɔnɔ kɛ a danbe kɛ ni kelen ye kuma mun de kɛra ne kelen de bɛ juru ta juru bɛ muso dama min na bi du ne kelen de bɛ ka juru ta Sita n taw tɛ nafigiya ye ni cɛ sigilen ɲɛna ko bitigitigi ko k'a mais Sita tɛ bitigitigi min fɛnɛ y'a fɔ Sita ɲɛna ka na de k'ale ka juru bɛ ne la ne tɛ sanni k'ale bolo bilen f'a ka ne tɛmɛ to ko burula i jan mais ala ta fɔ ale fɛnɛ ɲɛna
Bois. Allô? Anche bois. Bash fete no. Bash fete la. Nsi. Oren. Kar bashite no. Si. Ha? Ku gento gudi. On kalosara. Awo. Awo nyame. Ni nga patron nana ke ma nya faina. Nara ni kira sona ma mi warchi. Awo. O maina re. Na fura ni ga woli ga bla tanto lu fene ta ko be ga ketanto. Ai ye pe bo machi. Awo. Kambe wala. Ke nga foli fo dogo na mo be. Awo. Kambe. Nimnan fo patroni yana togodi. Tan dunga ko ga gele. Ha? Ni yi nyuma fa na ba ke juguma imbulu. Akoni mena ke tukutuku nana na ni ba fa yana. Ndere toro mina. Tanji. Msi, sitan ça va? Ça va. Tan. Fin no do te quoi. Depuis quand est-ce que tu fin no ko la? On est de fin no ko dima. Awo comme ne be kan ta do de ko ngomi ni ngana soro fin no ko do bi. Fin no ko foi tini bul. Tan. Ne mo mo be. Okadi. Ne fari wulili ke ka bo nga dugula. Ko ne dogoni flamu be ku gena ko kalosara. Ngoni nana nguma nya fiena. Nga kalosara no bu jano wala mbachi ga taso puri ndogonu be sala tay wala tukunna. Sita. E bulu ko war ko yo feni sisa. Ni a foyorum na doran ko ka bo ga dima. Warti so mare. Bangi tene bulu ya ante barake bangila. Wake suti bulu ya fene. Dorome kili utine bulu so ngone. Tan ni war du ma ci no dogonu na genga bo wala di. E dogonu nga gene mini nyesala. Ni dogonu gena wine nyesala di. Ni gambula. Sita. Tire juya kashi te kenga sognu de. Ya me. Ta tire juya kashi ke kenama. Ni ka sira be dogonu ngai golgola. Ani dogonu makalange ke ni gambula. Ana kalu shire ko. Mo sina bu perturber. Agora tu de faz. Tanji. Avanço. Vamos Kashila. Ko ni fa le wala linge. Kashila pra sai kanya fo, mu sorba de Kashila ki fa wala linge. Comme ne fa le wala linge ka bo nga dugula. Ko ni dogonu gena ga be wala. Ko ga warchi gata.
ne taara ɲɛfɔ tan ɲɛna tan ko ko wari fosi t'ale bolo wari t'a bolo cogo di e ka sara wari kɔtɛ mun y'a bɛɛ d'a ma ko wari t'ale bolo wari t'a bolo cogo di kasi dabila sa ne ye wari foyi e ka sara wari foyi tiri na ne y'a bɛɛ d'ale ma n y'a ka mara ɲɛ ye wari t'ale bolo o kɛ cogo di a to a bɛ ɲɛnabɔ i y'a faamu i da de a bɛ ɲɛnabɔ sisan o kɛ cogo di ba de b'a la n ye wari d'a ma Fati, ça va? Oui, ça va. Eh, Fati. Deni ka wari ko jogo ne. Dinjon. I ka baraka la kɛ. Sitan. Sitan nana fɔ ne ɲɛna ko wari. Wari yɛrɛ bɛ dɔn wari tɛ sɔn olu ma sa. Ayi, an ma ɲɔgɔn faamu. Sitan ka saraw, je pense que ne y'a bɛɛ d'i ma. I k'a mara ye. Oui, e y'a di ne ma. Mais i b'a dɔn ci dɔ de Wa 30 ani 40 n y'a bɛɛ d'i ma. A kan ka bɛn o de ma. Maralen kan ka k'i bolo so kɔnɔ. Walayi b'a kun bɛ ne bolo koyi. Mais i b'a dɔn ni wari bilalen to di bolo kɔrɔ mɔgɔ bɛ na ka n'u ka problème f'i ɲɛna. Et puis ne dɔgɔnin ye ale tun bɛ a papier ko dɔ la ale bɛ fɛ ka don entreprise dɔw kow la o course n'o fɛn tagama ninnu. E bɛ se ka wari ta cogo di k'a di dɔgɔnin ma? Bi ni t'a dɔn k'a fɔ ko Sitan mago bɛna jɔ a ka wari la sisan. Mɔgɔ foyi t'i dɔgɔnin ka problème na. He, n bɛna min f'i ye. Wari don i k'a ka wari ta ka d'a ma sisan depuis ɲɛ b'i la. E mago tɛ ne dɔgɔninw ka école ko la. I dɔgɔnin ka a ba bɛ k'a denkɛ sira la. Wari min dennin ka wari a ye ka baara de kɛ ka a yɛrɛ sɛgɛn ka wɔsi kɛ ka bɔ fo ka dugu la ka na i ka so jɔsi ka i k'i sago k'a la. Sara wari min taara ka d'a ma o kalifalen e la e b'o ta k'o di k'i dɔgɔnin. Ne mago foyi t'i dɔgɔnin na. N bɛ min nɔfɛ i bolo a ka wari ta ka d'a ma a mago bɛ a ka wari la sisan. A ka wari ta ka d'a ma. Mais wari dun tɛ ne bolo so in kɔnɔ. Wari tɛ bolo. Bɔ i ka taa wari ɲini. Bi Ala ka masa. Bɔ i ka taa ka wari ɲini n'a ka wari ma na so t'i bolo yan cɛ t'i bolo yan taa ka wari ɲini ka d'a ma ni wari t'i bolo i tɛ si yan su an tilala wa ne tilala walahi n tɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ de ye dennin ye n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na ko misikina de don Ala y'a kalifa don anw de la a bɔra ka na baara ɲini na Bamakɔ a ye baara sɔrɔ yan ninnu ka baara kɛ wari man ka kɛ foyi ye n t'a dɔn a b'a kulonkɛ mɔgɔw la cogo min na quoi nin y'a Bamakɔ musow bɛɛ ka baara de baarakɛla ninnu ta waati mana se u tɛ kɔlɔlɔ ma ko wari nɔfɛ ne tilala taa ka wari ta i k'a d'a ma taa i ka taa wari point final taa i ka taa wari ɲini i ka n'a d'a ma taa ka wari ɲini i k'a d'a ma ne ka sira t'a la n ka sira t'a la ci kun fɛ yɔrɔ o ye diyagoya dɛ bɔ i ka taa ka wari ɲini ka n'a d'a ma bɔ yafama t'a la yafama t'a la ninnu bɛ tɔɔrɔ min kɛ Ala de b'a dɔn kabiri u bɛ bɔ village la ka na Bamakɔ an bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ da o kan dɔw bɛ baara daminɛ depuis sɔgɔma 4 heures ni n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na quoi u tɛ da joona zorɛli b'u sɔrɔ u ɲɛna e yɛrɛ tun b'a kɔrɔ tɔɔrɔ da dennin kan wuli ka bɔ n'i m'a ka wari sɔrɔ kɛnɛ se yan wuli ka bɔ wuli ka bɔ ale n'a ka wari ma se kɛnɛ se yan e bɛ siran a la ɲɛ k'a firi n'a ka wari ma sɔrɔ i kana se yan ni kɔlɔkɔlɔ yan baarakɛla ninnu bɛ kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn kɛ Bamakɔ musow b'u ka wari ko kɛ cogo dɔ la quoi c'est-à-dire ni ninnu ta waati sera u tɛ kɔlɔkɔlɔ tɔɔrɔ k'u ka wari nɔfɛ Sitan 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 kɛnɛ sa i sigi i dɔgɔnin ka école ko a bɛ taa joli la joli de don Buwa ko ne ma ko u fila ta faralen ɲɔgɔn kan ko 6000. 6000 ok ni bɛ n ka numéro dɔn Awɔ taa i ka taa retraite n b'a confirmer i b'a kɛ 7000 ye i bɛ 7000 ci n ma n b'a confirmer 7000 ni cogo ni baraji Ala ka caman bila an nɔ la amina taa i k'a kɛ joona i kana i ka baara kɛ i ka baara kɛ awɔ baarakɛla ninnu tɛ kɔlɔlɔ tɔɔrɔ kɛ quoi
o bɛ na karan o dahirimɛ ɲini de la an b'u ta k'u ta baara la u bɛ baara kɛ dɔw yɛrɛ dali yɛrɛ tɛ dɔw fɛ yen n'olu y'u ka wari sɔrɔ o wari fɛnɛ tali ka u ka baara kɛ wari d'u ma u k'u yɛrɛ sɔrɔ o ye maɲumako sɔrɔli ye baara ye den dɔ i bɛna dɔn n'i ma wari sɔrɔ n'i donna i ka kuma ko to Adelika wara ye o ye tiɲɛ ye ma tɔgɔ mɛn ngalon min da te Nesiri n badenw te Nesiri kɛn bɛ ka tɔnbɔla belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbɔla min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné na o ja in na i b'i ka te Nesiri foroko in da k'i boli biribirinin k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbɔla belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nesiri client bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nesiri Supermarché Nakara pour tous vos produits alimentaires et divers, situé à Bakodji Koroni, Golf, Immeuble, Plaza. Bonbon, noix de cajou, chocolat, yaourt, anime fin soumali. Au moyen d'un produit américain encore, savon, complément alimentaire, aucun shampoing, gel de douche, sogo frioro, jage frioro, ou bébé yoroina. Soroyoro Kilimpio, Supermarché Nakara, Golf Konnala, Bakodji Koroni, Immeuble Plaza, 76 92 18 67, Supermarché Nakara. Inana on malien on la fiale les camas.